san 7 kati kɔnɔna ani kati kɔkana place publique kaburu do sugu fiew foi te kati mairie ma min fere ne Aluseni Sakini et conseil des ministres là-bas mon kera le 18 octobre ayira la o de kono ka fo ko délégation spéciale bena sigi yoro la Mali kono munu ni auditi ayira ka fo ku ye ngana mun ke ko sira fe wari ko sira fe donc kati dun ale o dangania in bebe kati bolo ka yano akera kati mairie la donc an yɛrɛ bolo kati bala bi kati bala sini ni jɛkulu caman baara kɛ nin bɛɛ de jɛlen don a kan k'a fɔ ko fo kati yɛrɛ de a ka yira k'a fɔ kati yɛrɛ de bɛ kɛ vitrine ye nin ko in na kati bala de a tɛ se ka kɛ ko kati t'a la quoi an yɛrɛ tɛ se ka hali o bila an hakili la kati bala de. Ne tɔgɔ ye Jɔnsi Ismaila Sissogo n ye docteur sariya ko hukumu kɔnɔna na. Tout d'abord an bɛ délégation spéciale une décision tali conseil des ministres tɛmɛnen le 18 octobre passé an bɛ a fɔ a décision ɲana parce que a décision bɔra fɛn damadama de ye a décision tali lawaleya autorité bolo autorité de la transition mɔgɔw bolo ministre de l'administration territoriale ye communication dɔ kɛ conseil des ministres la k'a yira ko commune minnu kɔnɔ mun ni dugukolo ko mankan bɛ a commune kɔnɔ ani nafoloko mankan ani wariko mankan bɛ a commune kɔnɔ ani commune minnu yɛrɛ ka labaarali yɛrɛ kɛra baara ye commune kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ ma donc ko k'a lajɛ ka délégation spéciale sigi o commune olu kɔnɔ o commune o fana kɔfɛ ko région kura minnu fana créélen don ko olu fana ka opérationnalisation fana hokumu kɔnɔna na ko ka délégation spéciale sigi olu fana kɔnɔ donc a décision a tali a ɲana parce que duguma katikaw bila kan délégation spéciale ko ɲɛɲini a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ association sigira association de la société civile sigira kati yan k'a dénoncer parti minnu bɛ ka kɛ baara minnu bɛ ka kɛ kati mairie kɔnɔna na k'a bɛɛ dénoncer mais jusqu'à présent autorités tun ma décision ta a ko la mais n'u nana décision ta a ko la an kɔni b'a dɔn an dalen don a la ko kati b'a kɔnɔ an bɛ fɛ kati ka k'a kɔnɔ an dalen don a la kati b'a kɔnɔ kati ta kɛra scandale ye dɛ kati ta kɛra problème ye a kɛra katikaw yɛrɛ bolo ko wɛrɛ ye sigi yɛrɛ gɛlɛyara fo mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲini k'u yɛrɛ ɲini donc nin kɔni nin décision c'est vraiment salutaire a kan ka kɛ kati yan pour que katikaw bɛ se ka lafiya yɛrɛ sɔrɔ cogo min na kati yɛrɛ dugukolo sanfɛ. Ne tɔgɔ ye Isa Balayira ye an bɛ foli fɔlɔ di an ka autorité de la transition ma komi n kɔrɔkɛ fila bɔra ɲɛ kuma la sisan nɔ olu ye min fɔ vraiment an bɛ autorité fo kosɛbɛ k'a jigiya fɛnɛ k'a fɔ kati mairie a tɛ se ka bɔ nin délégation spéciale in kati mairie tɛ bɔ a kɔnɔ cogo si la kati mairie bɛ a kɔnɔna na bi a b'a la sini an kɔni an sifinnakaw bɛɛ lajɛlen mobiliselen don transition in kɔni dɔ de bɔ an sen na nin ye parce que an bɛ nin kɛlɛ la a bɛ wagati jan bɔ mais an kun ye kɛlɛ in an ye a kun sonsori wagatinin kɛra pour que au moins mɔgɔ wɛrɛw kana na wuli u ka mairiw kama nin tɛ kati mairie kelen o mairie caman bɛ yen nɔ an camarades bɛ yen nɔ Kalabankoro ani a ɲɔgɔnna yɔrɔ caman bɛ yen nɔ olu caman wulilen don u ka mairie kama mais mɔgɔw ye mairie kɛlɛ in bila ka transition dɛmɛli de transition dɛmɛ de mais bi an b'a jigiya k'a fɔ nin wulilen min filɛ nin ye ka nin décision min ta tiɲɛ yɛrɛ la nin ye an ka kɛlɛ nin ye a selen ye a kuncɛyɔrɔ la. ne ye Iba ye ka bɔ kati ni mɔgɔ alhamdulilayi rabbil alamin n bɛ ala tanu k'ala barikada ka sababu kɛ conseil des ministres min tɛmɛna jamana marabagaw ye décision min ta k'a fɔ ko délégation spéciale ko a bɛna sigi mairie damadɔw la Mali kɔnɔ mairie minnu ni problème bɛ yen mairie minnu ni insuffisance bɛ yen sira bɛɛ kan ko dɔw bɛ yen k'u b'a lajɛ ko ka yɛlɛma don olu la ni délégation spéciale ye ayiwa a diyara n ye an bɛ colonel Abdoulaye Mayiga fo a n'a ka jamakulu an bɛ Sogɛl n'a ka mɔgɔw fo olu mun ye nin décision in ta kabi transition sigira ayiwa Asimu n'a ka jamakulu ani Sogɛl n'a ka gouvernement u kun kelen bɛ ka Mali minɛ u bolo fila la nka conseil des ministres tɛmɛnen u y'u sen fila fara a kan sisan kɔni an hakili latigɛra
n'o tɛ a kun b'u bolo fila de la fɔlɔ dɔɔni tun b'a ko jɛ parce que ni jamana degunna ka se degré dɔ la n'a y'a minɛ n'aw bolo fila ye n'a m'aw sen fila fara k'a bɛ gɛlɛya o sisan an nana ye k'a fɔ Sogɛli n'a ka jamakulu u y'u sen fila fara kan sisan kɔni baara ɲana jamanadenw ninkan ko u ye jamanadenw ta o de ma sisan n'o ye an ka mairew ye Mali kɔnɔ yan degun tɛ fankelen fɛ dɛ mais an bɛ Kati yan an bɛ Kati ta de dɔn Kati cercle kabako do dɛ bon anw ta tɛ ko an bɛ mɔgɔ kɔ ne n tɛ parti la n tɛ surasiw ka baara la n tɛ politique mɔgɔ ka baara la n tɛ yɛrɛ yira la n tɛ fɛn ɲini na ne kɔni ye mɔgɔ ye dɔrɔn jamana ani faso dɛmɛli ka di mɔgɔ min ye a tiɲɛ kan hadamadenw ka lafiya ka di mɔgɔ min ye a tiɲɛ kan tiɲɛ dɛmɛli ka di mɔgɔ min ye o hukumu de kɔnɔ ne bɛ kuma o kɔnɔ mɔgɔ kana kuma in ta k'a dulon foyi la ni nin tɛ n'i y'a dulon fɛn wɛrɛ fɛnɛ na o y'i kungo ye nka ne yɛrɛ dusukun na ni n ka laɲini ye min ye o de ye nin Kati cercle kɔnɔ problème min bɛ yan a dogolen tɛ mɔgɔ si la a dogolen tɛ an ka président de la république la a dogolen tɛ premier ministre la a dogolen tɛ ministre de l'administration territoriale la a dogolen tɛ domaine ɲɛmɔgɔ la a dogolen tɛ gouverneur la Kulukoro a dogolen tɛ cercle la Kati yan bɛɛ bɛ Kati problème kalama a tɔ kɛra n'a ma kɛ hali ni toli b'i kun na u ka maitre da kɛnɛjɛ la yan a tɔ tora o de ye foyi tɛ yan Kati mairie ma min da Kati kan depuis maire donna mairie la ka na se bi ma san 7 ne ma fili morcellement foyi ma kɛ Kati n'a lamini kɔnɔ san 7 in kɔnɔ o délibération kɛra la morcellement fɛn fɛn bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ commandant t'a kalama an b'a fɔ ten dɛ gouverneur t'a kalama ministre des domaines t'a kalama ministre de l'administration territoriale t'a kalama san 7 Kati kɔnɔna ani Kati kɔkana place publique kaburu dow sugu fiyɛw foyi tɛ Kati mairie ma min feere o yara ni ko i bɛ kuma dɔrɔn u b'a fɔ k'u bɛ taa n'i ye bisi la ne kɔni sigilen bɛ dɔrɔn ne ye kuma min fɔ ni tiɲɛ tɛ dɔrɔn k'a daminɛ yan fo tribunal français la Paris n pɛrɛlen don dalilu bɛ n bolo yan mɔgɔ si ye san 100 tilancɛ sɔrɔ Kati kɔnɔ yan fo n'i y'i ban n'o tɛ e bɛ dɔ dɔn Kati la quoi maire dama min sigira ne ɲɛna yan ka fatu ne ɲɛna ne b'o dɔn kabi surasiw Mali ye indépendance ta alhamdulillah rabbil alamin n balolen don fanga fɛn fɛn tɛmɛna n b'a bɛɛ kɔnɔ ko dɔn n tɛ siran ka kuma n b'a dɔn n bɛ min fɛnɛ fɔ mais ni ye n go min fɔ n'a ma kɛ tiɲɛ ye a bɛ mɔgɔ min kun kan wele dɔrɔn i k'i t'i défend Kati mairie ɲɔgɔnna tɛ Mali cercle bɛɛ Kati mairie ɲɔgɔnna tɛ tiɲɛni min kɛra Kati kɔnɔ n'an ko n b'a lakale a ka gɛlɛn nka n bɛ min fɔ a la ka mɔgɔ minnu yɛrɛ kɛ n géré ye fɔlɔ n bɛ surasiw yɛrɛ kɛ n géré ye an ka président de la république Assimi a sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati kama n b'ale kɛ n géré ye ka commandant des jeunes kɛ n géré ye u donna kan titre foncier kɔnɔ k'a lotissé k'a ban n'i bɛ fɛ ka kan titre dɔn u kɛlen bɛ ka plaque de kɛ surasiw kɛlen bɛ ka plaque kɛ ka mɔgɔ kunkolo dɛsɛ plaque kan k'a yira k'a fɔ ko nin ye kan titre ye danger de don u tɛmɛna plaque in kɔfɛ k'a morceler ka taa surasiw mago jɔra kan kɔnɔna na waati min na u y'a ye k'a fɔ mairie donna a bɛɛ kɔnɔ u nana laban ka kan kori u ye kan kori u ma mɔgɔ gɛn ni a bɛnna mɔgɔ min ka so ma u bɛ miiri kɛ k'i ka so cɛ ci ka taa n ye nin kuma min fɛnɛ fɔ ni tiɲɛ tɛ ni mɔgɔ bɛ Kati dɔn i ka mobili ta sini ka na n'i sera Kati place la sinimanso da la numéro la i bɛ Sidiba ɲininkali kɛ n bɛ taa surasiw ka kogo yiri la a kɛlen bɛ ka mɔgɔ dɔw ka so cɛ ci ka taa mairie nɔ don bon yɔrɔ ni commandant des jeunes ko k'a tɛ mairie ka dugukolo ŋanamu kalama o ye kabako ye dɛ parce que e sigilen bɛ yɔrɔ min o ŋanamunen don anw fɛ yan an ka selifuga a b'o cogo kelen na c'est à dire place publique in tɛ n da don a la quoi anw ye papier kɛ yan k'a bila ka taa ministre de l'administration territoriale bara papier kelen tɛ dɛ plainte kelen tɛ dɛ ministre de l'administration territoriale bɛ se k'a ka secrétariat ɲininka papier kelen tɛ dɛ plainte kelen fɛnɛ tɛ an y'a bila ka taa gouverneur fɛ yen Kulukoro plainte kelen tɛ dɛ ne kelen fɛnɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka plainte taara contre Kati mairie o tɛ ne kelen ye dɛ mais ne ye min bila ka taa n b'olu de dɔn n t'a da dɔn a bɛɛ retour bɛ n bolo yan
ni mɔgɔ min ko tiɲɛ tɛ ko an b'a bila ka taa gouverneur fɛ yen i bɛna n b'a retour yirila k'a cachet yirila min b'a yira ko ci sera gouverneur fɛ yen degun min bɛ an katikaw ka kati mairie ko la an y'a demandé fɛnɛ ko gouverneur ka fɛɛrɛ kɛ délégation spéciale o ka sigi kati mairie kunna o papier taara a taara ministère de l'administration territoriale la an y'a bila ka taa di domaine ministre ma an y'a bila ka di kati commandant de cercle ma an ye plainte min kɛ kati commandant de cercle bara an t'a hakɛ dɔn nin plainte ninnu bɛɛ tɛ kati cercle kati mairie dama ye dɛ Yelegebugu mairie b'a la cathédrale kɛrɛfɛ Kambla mairie b'a la i bɛ bɔnɛ min dɔn o dan don quoi u bɛ nin ka hadamadenw faga bon ni o plaintew kɛra ka taa depuis salon depuis transition sigira an bɛ ka plainte bila ka taa mankan wulila wagati dɔ la k'an ka sabali k'an ka transition dɛmɛ ko parce que k'an bɛ yɔrɔ min na ko jamana tɛ mankan fɛ bon n bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka min faamu jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ani transition yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ka min faamu ani Sogɛlina ka gouvernement ka min faamu premier ministre u bɛ ka nin de mankanko in de ta k'o kɛ arme ye ko u profiter o fɛ ka tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ ka dunko juguya kɛ ni mɔgɔ min ko k'i bɛ wuli k'u dénoncer a kana mankan ci jamana mankan tɛ na banko tɛ na sisan an bɛ guerre la a donna ta a bɔra ta anw bɛ guerre la kɔrɔn fɛ normalement n'a fɔra ko jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ ko jamana ka yɛlɛma ko bɛɛ ka yɛlɛma ne hakili la commandant wo gouverneur wo maire wo juge wo an bɛɛ de bɛ jɛ ka yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ mais ni aw ye baara bɛɛ lajɛlen dulon ko kɛlɛ bɛ nord la ko bɛɛ k'i da de ça fait an b'an da de aw b'aw profiter transition kɔnɔna fɛ ka jamana kɛsu vider k'a kuma kana fɔ ni mɔgɔ min ko k'a bɛ regrouper ka fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ marcher k'i bɛ jama dalajɛ non an besoin tɛ na mankan bi an besoin tɛ na donc an besoin bɛ suɲɛni na surasiw ka mankan kɔrɔ an besoin bɛ suɲɛni na an besoin bɛ morcellement na place publique feereli an besoin b'o la an besoin bɛ jamana ka kɛsu videli la parce que a kuma man kan ka fɔ mankan bɛ nɔrɔ la an kana an sigi ɲɔgɔn hakili kan quoi jamana in furubafɛn de don mɔgɔ kelen ta tɛ koyi mɔgɔ min b'a fɔ ko an besoin tɛ mankan na o tigi k'a dɔn i b'a fɔ min ye i n'o bɛɛ ka nationalité ye kelen ye e ye maliyɛn o ye maliyɛn ye wa jamana in furuba de don bɛɛ jɛ de don mɔgɔ dɔ tɛ se ka sen bɔ a la ko parce que ko ka hakilila ni jamana marabagaw ka hakilila ma kɛ kelen ye donc bɛɛ ye jamanaden de ye a b'i komi n'i bɛ du kɔnɔ duden min mana kɛ nson ye o sen tɛ bɔ facɛn na ko parce que k'a kɛra nson ye hali n'a bɛ kaso la ni tiɲɛ tilara a ta bɛ d'a ma duden min mana kɛ dulɔmina ye o sen tɛ bɔ du tiɲɛ na ko parce que ko dulɔmina don ko parce que walejugukɛla don ni tiɲɛ tilara a ta bɛ d'a ma bon jamana fɛnɛ bɛ o cogo de la mɔgɔ si sen tɛ se ka bɔ jamana ko la ko parce que ko ka hakilila man ɲi walima ko ka miiri man ɲi walima ko ye tiɲɛnikɛla ye donc bɛɛ duralen bɛ k'i nindɔngɔ kuma fɔ jamana kɔnɔ min tɛ jamana ci kuma ye donc an kɔni bɛ min fɔ an bɛ ministre de l'administration territoriale Sogɛlina n'a ka jama an b'u fo k'a sababu kɛ mun ye u ye nin hakilila min ta ni nin kɛra a bɛ kɛ anw ɲɛna nkalon ye Katika sɛgɛnna sa a y'u maires minɛli min kɛra ka taa kaso la yan ka tila k'u bɔ k'u bila liberté provisoire la a kɛra komi n'a fɔ u ye baara min kɛ o kɔfɛ o juguyara ni kɔrɔlen n'i ye mɔgɔ minɛ ka interpeller n'a taara fanga na o bɛ kɛ ladili dɔ de ye a tigi bolo normalement n'a bɔra il doit se méfier k'a ka kokɛtaw jateminɛ ko wɛrɛ kana n'a sɔrɔ k'a ka kokɛtaw jateminɛ a kana wele fanga la tugun mais an taw bɔlen fanga na dɔrɔn u content ka folokoto ka da dugukolo kan u ye min kɛ o ka jugu ni kɔrɔlen sisan a tɔ kɛra komi futɛsi bon an yɛrɛ ye min faamuya la sisan komi maire caman b'a dɔn ko ni transition banna o y'olu ka fanga bannen parce que transition u y'a miiri k'a fɔ ko olu tɛna yɛlɛma u tɛna se ka bɔ yen fo élection wɛrɛ donc ils vont se profiter ni min bɛ min dun o k'o dun yanni transition ka ban donc a kɛra komi n'a fɔ n'i ye wuludennin siri n'a mɛnna sirilen n'i y'a fɔ ni k'a bila a bɛ content cogo min quoi donc u bɛ ka folomoto ka da jamana nafolo ni jamana dugukolo kan parce que ni transition banna c'est fini donc yanni transition ka ban il faut que an ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ ka se ka an ta sɔrɔ quoi an y'o de faamu a la sinon n'i ye mɔgɔ wele fanga na k'a sisi juge ɲɛkɔrɔ n'a bɔra juge ɲɛkɔrɔ n'a nana a bɛ siran a bɛ jɔrɔ mais o mɛ kɛ anw ta ye dɛ bon hakililatigɛ dɔw fana bɛ anw ka kati mairie mɔgɔw la hakililatigɛ jumɛn u tɛ siran juge ɲɛ u tɛ siran surasi ɲɛ u tɛ siran marifa ɲɛ c'est à dire i tɛna ni argument foyi ye min bɛ hali b'a faamu ninnu na k'u paniquera dɔɔnin quoi tellement u ja ka gɛlɛn fanga de ye mais n'o y'o faamu cogo di u ka ministre bɛ ministre la u ka juge bɛ juge la
u ka colonel be colonel la u ka policiers be policiers la u ka gendarme be gendarme na donc u hakila tigelen do quelle que soit la circonstance olu tɛ se ka minɛ quoi olu tɛ minɛ mun na parce que min kan k'i minɛ ni n'o bɛ ɲɔgɔn kan fɔ a ma ban mais cette fois-ci faut ministre de l'administration territoriale ka a yira mɔgɔw la ko personne n'est au-dessus de la loi n'i ye tiɲɛni kɛ i bɛ remplacer dɔw bɛ k'a fɔ ne ye kaba daminɛ na ne ye coup de fil caman sɔrɔ ko est-ce que ko Kati sen b'a la ko Kati tɔgɔ ma fɔ ko n'an ye tubabukanw lajɛ ko est-ce que ko Kati mairie b'a la moi ni Kati mairie ma ye nin na hali u k'a dabila ni Kati mairie kɔni ma ye nin na hali conseil des ministres ye hakilila min ta u k'a bila parce que k'a daminɛ yan ka taa Espagne ka taa Amérique ka taa fo Indonésie maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ Kati problème kalama bon ni gouvernement ko k'ale bɛ délégation spéciale sigi Mali mairie la problème bɛ yɔrɔ min na ko Kati tɛ o la ni ye kabako ba ye ka bɔ kabako la dɛ o bɛna kɛ miracle de ye ka bɔ miracle tɔw la parce que anw t'a dɔn o bɛ kɛ kɛcogo min na anw yɛrɛ ye papier min kɛ ka taa an ma se ka hali an focaliser o dama kan ani tiɲɛni min bɛ sen na hali an bɛ l'heure min na bi n ye surasi Kati kan ta fɔ aw ye Kati kan ta kɔfɛ gouvernement ka titre foncier filɛ yan ko Malaisie a gunnen filɛ nin ye bɔlɔntanyɔrɔ la o gouvernement ka o titre foncier Kati mairie y'a morcelé k'a feere k'a ban pewu k'a sɔrɔ délibération ma k'a la mairie la n'i ye préfet ɲininka préfet b'a fɔ k'a t'a kalama gouverneur t'a kalama ministre de domaine t'a kalama ministre de l'administration territoriale t'a kalama ni kuma in ma kɛ tiɲɛ ye sini ye ntɛnɛn ne bɛ ka nin fɔ ntɛnɛn su de ministre de l'administration territoriale bɛ se ka mɔgɔ bila ka na équipe bila ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ domaine bɛ se ka équipe bila ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ kulukolo gouverneur bɛ se ka na ne tɔgɔ ɲininkali kɛ k'an interpeller ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n bɛ ka kuma min fɔ ni nkalon ni tiɲɛ don u y'a morcelé an y'a papier bila ka taa gouverneur fɛ yen k'a bila ka taa ministre de l'administration territoriale fɛ yen k'a bila ka taa commandant bara foyi ma bɔ a la a feerelen filɛ ka wari dun an n'u ye dama min kɛ a bɛ lo 3,000 bɔ min morcelé la sans délibération domaine t'a kalama gouverneur t'a kalama ministre t'a kalama a kɛlen bɛ u ka vie quotidienne de ye i bɛ mɔgɔ fɛn fɛn ye dugukolo feere la Kati i bɛ taa sɔrɔ bulletin kɛlen bɛ ka saki fa u bolo u b'a feere de ko marasi bon u b'o min fɛnɛ kɛ n'u y'i ka foro morcelé u b'a fɔ ko 40% k'o ye mairie ta ye 20% k'o ye dugukolo sumala ta ye géométrie 40% o ye forotigi ta ye a 100% ma dafa sa wa donc e min ta ye dugukolo ye 40% bɛ di ma 40% bɛ di mairie ma 20% bɛ di géométrie ma bon comme ne tɛ sariya dɔn mais kabi ala ye Mali da fo kana bila bila kɔdi jumɛn bɛ yen an ka kɔdi pénali kɔnɔ min b'a fɔ ko n'i ye dugukolo morcelé ko 40% ka di gouvernement ma 20% ka di géométrie ma 20% ka di yɔrɔtigi ma ni mɔgɔ min bɛ o kɔdi in dɔn i ka ne dɛmɛ n'o ye ala na kɛra kama Mali kɔnɔ bon o 20% min n'u b'a fɔ ko mairie ta don a feerelen tɛ bila gouvernement ka kɛsu kɔnɔ dɛ o bɛ tila de a bɛ feere ka wari de dun ni da ye fo k'a ban gouvernement t'a bénéficier min bɛ di géométrie ma 20% in o fana b'o k'a ka affaire ye donc anw fɛ yan géométrie fantan ka dɔgɔ dɛ parce que i bɛ dugukolo sɔrɔ de cogo min ka di ye wa mairie fantan fana ka dɔgɔ i bɛ sɔrɔ kɛ de cogo min ka di ye nin fɛn fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ bɛ kan ka feere n'i y'a lajɛ an ka domaine an ka Kati kɔnɔna na yan nɔ commune minnu bɛ yan commune si tɛ yen k'i bɛ taa yen nɔ ko morcellement kɛlen tɛ yen san 7 in kɔnɔ wa an yɛrɛ ka Kati n'a dafɛ la morcellement bɛ fan bɛɛ fɛ hali sini sɔgɔma o bɛ sɔn ka dɔ wɛrɛ kɛ bon vraiment an sɛgɛnna sa quoi aw ka cɛsiri Mali bɔli la dingɛ kɔnɔ a n'aw ka cɛsiri malidenw ka lafiya la a n'aw ka cɛsiri Mali ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o de y'an bɛɛ dusu da an y'an da de k'an sigi k'aw kɔnɔ a t'i komi an bɛ siran dɛ an ma siran dɛ jamana y'an bɛɛ jɛ mais an y'an da de jamana ɲɛtaɲɛ kama bon a ye nin kuma min daminɛ nin ye a kana to foyi kana ka nin retarder bilen foyi kana na nin retarder bilen kɛlɛ bɛ sen na an b'o kalama mais a ye nin baara in ɲɛnabɔ kɛlɛ kɔrɔ nin fana ye kɛlɛ dɔ de ye nin bɛ nafaba de lase jamana ma nin bɛ jamana taa ɲɛ fɛnɛ ne bɛ bɔ kuma la ni n ka foli ye ala ka Mali ala k'a taa ɲɛ ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ